minga la ini mi benye to la nema foye amena ngo jamana nga wari ni de bese na no ta ala kote amadam nani ema bisika kashi islam nyo ka warno fe islam nyo kuna nafulo eni ma bi no fe dine barala imam ne jenela imam ne shwenna ama foike fo ko ama warbo wati we kelewa ewe kashi ko ya o ala janfa yorobe bi ala ma janfa de okay ni bakla la ni karabo yare ka kudi me nyon gashi sigi o bana jamana ngaya parce que kuma na soro ko ni ini ka to de ngo kuma kwanza do on mugo tola mais ni kuma filla ko je kono ko ma shi siga ni wuli wani engalo yi islam o kuna wari cotisation be islam la ka ba alaka jidda ni kiraw ka bara kondo aforo kiraw yemi vo qur'ana yo fo ma sa'altukum alayhi min ajr in ajri illa ala rabbil alamin go ahlul kitabi de be jizya sara ga islam nyon ka ni songa beoluka kalo abin ne ma note ne ta waju e kuma mugera wani ala de meni do mino nyefo aya nya nyefo ka koro ni di ibe dine bara la femnu mina dima olu ye mi na ngo fie o te komi daraja ka buma to yewe de kira flani yoy sallallahu alaihi wasallam ma kafsa ma to ye olu de be la horomayinu warke nyon la mogo bena bonya munun ke iye o ye jmenye ne de la ka yefo ya gari ifla bara mina ambe ka bara do ni mina ki yere de menaye wala sabare nga tosina abana ikajuru were foitula na kadu ye ubadi na mandu ye ubatu kunye ndede nga ka ke ko mina fondo asoro ay kelele ke ga mo mine kalo abi nzara wali sanwo sabi mugera ekele wali kele abi ke guyawo abi fo ko ala demendo ni ala demendo mino nyefi makele ndede jamana mawo ma be wele daka warimne ko ay ala deme ni ye warda ma ika warta yoro laje na teta ala kula adabla kuma famduya ni ka wardi ni yaye ko teta ala kula parce que min bi dikra mo ma honna wayere tayo ne mo nyefa ya ni donna na sakor ko honna o ne tay ngani bla misri keshu la misri keshu tay ni o dun la harambo sara o kuma ni mindiri ma o itay nga iye mo convaincu ko ka minge ka ala deme ete ala yo ite ala ite krei waye ka du o ta dama duyi o warbe du ala ko sraw defe kuma ya ka waru nobo na soru tige ka ta ala ko srafe aya yere ni wa kuma ga mo nege ma be do kashiba to bina ko kale ayere danga kale ba fe ka botona kale srane do ka ayere danga agla ko ala de ala ko yitlunga de ala kira na ka kira sallallahu alaihi wasallam akone bingale kodoka kira ka kaleni waye ka kalendi kira ko ne bingale ko mi kodoke ni jogoina betla ka ko jogo wara kay ka temo ka benga kaleni ka farabo minga inka koy ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم أن تبروا وتتقوا وتصلحوا بين الناس والله سميع عليم كأكنا على كبنا من ناي أني هرتي banga tugu cheno fege yere danga adulaw jawo munu mena ku yere danga ku de undanga en nalumai ne fa ku ye danga e ku sega tugu ma wore no fa iti de to yiwa ni fam ko e che ni de fa wore famu nga mi fo o roina adanga o ta roshi parce que karambo yere ta yere danga aw tige ku yoro de laji ni chien wundo ko abenyu aba yere danga de kwanti nyon jafa ngane de binyere danga ko nde jamba donji karamgo yere ma qur'ane da konfle kangale qur'ane na niya jamba ka ka war minne ka do sira wore fe minde ala koy ala kan ngena kan ngende una adoyo ke ya do talaw karamgo de la ko ge
Karamogo to kede wa karamogo bi wele kana Qur'an kaleni ma yauti son ba de niga ka kalala o be awde niga ka kale Qur'an na no te u yeru bi wele kana Qur'an kaleni ma o bi son mishi de ni de jarado wara nga bakoro ba do ya ba mali bane de ni ko funa ndubira ka sega ngo eta am tasiri fu itala akala parce que anta zigi ka fu la je mana ko la je mana ko mana ka chance ke lenya en flow de strak bebe isi kan galo la je ma shi tukma nende de naka di ita burkina ita fo jafari ya neni dai utayo halla ya me okay ta era fila ta yoro kadi ne ta lamew e bi ne to lamew wa ma yana mate ne lamew ne ni fudi ambe dine di nyefo kateme e bi sigi fare ni bande ko dalute bi ko dalute dalu ko ndambulo ngani fane nani bane wada mi do bi na ku bi yere do wallahi nyame weni fima wallahi ne ala alika nunye ku toy ngondu toy fo lahara ya ala subhanahu ku toy ku yenni dama em ko mu gara nen yemi ne adon ma ngena ma kon nu ko forfait kon je ku busiki gande ni kon labe awa ne retna nen ka kon labe ne bo labe e video shi normal ni fi on fait ne kon en do se bene ala ne temo ga ne to labe ko ma labe mu way kuma neni we fudi asira nga chefo nyo yeni jamana ingaya wa antama bangu ko mi fangelende de janda mo la ka janda mo la ko ala ko do ku ka war mi naka du o de sanga soro mallaya abe tabulo bela na ni afo amanzi ka ngu ko mi be hakla ko ka be ka sa de mama bakelende de ajide pona mallaya akembe ka sanga de soro ambe dungodu wallahi kuma do ne sigile de nyebe bo mamunum be ni alay no goya ku ye buka na fudu kaka ni alala sirafe obi dine deme kuma do ito dine bara de nyebe bu fe parce que shubuhat men buka kula ubuka na fulo yini ayini sirat dombe nu sega minga alay bo ka alay nga am ngala na onde be jandala je dungodu kabi convinka kabu mo akla ko ala ko do fo mo ko masaraka kibuya bamano ngoje ko kebuya ko jugubi naluma somi ko naluma langulo filali chenga mitanzo mo wele kana bina sura fini bladala anda ngemo de ni dine de mendo kuma ko nganga ke dine benya to lula o sura donde ci dungudo association kura ci dungudo organisation kurani wa tele kadu ye kateme shini kena jira bini ka ambe tadi chia illa man rahim Allah alaka boda de kan ha hey ala ko ma o te ko fili matay ko mama abina sigi ani kuma kura do bina mashima dilika minfo o de fora ko khalif ta'rif wa qaidadi ana ma de ni ma shima dilika minfo ni ya fodro beba yini ka doni joni akala yini jmei kuma sai bi don ni dona la ini membila sa o sekadi mo ma wala niya kuma shido mbalu memba o ma dati ci fe ha ya fle koni o bi yoko koni ni ala ko khalisudu o te ko dogole wiyo bete jena yake o jogo mambay kuy ka ba ala ka kare dama shima jena ko kuma me o jogo mambay i karamogo ye ite karamogo ye kari ti wali fendu kari be balo awoshila kari abi tienfo jogo mi ngunga ko ala kere ka tebe jogo bega alkali o ngalodi o de kera nga karamogo ya masri bi jogo mi ngunga ko ala kere ka tebe jogo beka o ngalodi gadi na fleb bingalo jara nga jamana karamogo la butura ko montage i fait min fla be fo anyana ko montage de nas adra la minay i nyena maskile fait min fla be fo mo nyena wasa mana aksu o montage robe bi wali ta kuma bita korofe yere bita tlebi
ta dɔn mina min yɛrɛ fɔ wajuli la bi mais t'a dɔn karamɔgɔw b'an fɛ yan k'u bɛna fɛn yɛrɛ min fɔ wajuli la mɔgɔw ye mun bɛ yen aw yɛrɛ tɛ min ni namara don ni janfa don ni sonyɛni don ni nkalontigɛ don a mana k'a fɛn o fɛn diɲɛ in ka sɔrɔ dɔrɔn n'o maa kelen tilala ka na sigi a ye sira ala wallahi lahara de bi laban la kira tun bɛ bu dun kira tun bɛ kalo 2 kɛ namaro kan o kɔni confiance sigilen ko n tɛ se k'a fɔ karamɔgɔ n se ka fɛn kɔni f'i ye parce que i ye karamɔgɔ ye yala an fɛ yan ni i kunjɛ bonyana i ka dulokiba wara i bɛ fɛn bɛɛ fɔ i mana fɛn o fɛn fɔ hali ni ye mɔgɔw ba nɛni ko kule ten ko tiɲɛ don nin bɛɛ ye tiɲɛ ah ka diinɛma mana kasi diɲɛ nɔfɛ maa tɔw b'a kɛ cogo di ah n'a fɔra ko dɔgɔcilaw b'an nɔfɛ diinɛ baara la mɔgɔw bɛ yen foyi foyi tɛ minnu bolo yɔrɔ furalaw ni fɛnw olu de bɛna sigi ka wajuli lamɛn olu b'u ka dɔrɔmɛ kɛ ɲɔgɔn kan ka tila k'a ye fɛn bɛɛ b'anw minnu bolo an yɛrɛ ka jate la an bɛ tila ka sigi ka kasi kun olu ka dɔrɔmɛ nɔfɛ ah ne ma se ka ne ma nin faamu dɛ ah hakili jumɛn bɛ nin faamu wallahi hali ni ɲamakala kasira mɔgɔw bolo fɛn nɔfɛ a nege b'u la ni ɲamakalaya ni danna ɲamakalaya ma nka ni kana dɔrɔn k'i jɔ ka kasi aw bɛ ɲɛ cogo di o kuma diyagoya don wa n ko hali diinɛ dɛmɛ de fana ye n'i ye min bɔ i yɛrɛ la ye diinɛ dɛmɛ y'o de ye dɛ n'i ye min bɔ i yɛrɛ la tɔtɔbɔw de don tɛ jaga de ye farida ye mɔgɔw ma ban jaga bɔli ma u ma ban jaga bɔ ma u ma ban seli ma u ma ban su ma k'o ye ala janfa u ye kira janfa n'i ko u ye n ka tɔn janfa n'a kun dan o ma anw b'o faamu an t'an da don a la parce que o y'i ka tɔn ko kuma di nka ala janfa yɔrɔ jumɛn bɛ nin na ala janfa yɔrɔ foyi t'a la ok hey a y'u to yen a yɛrɛ ɲɛ bɛ fantanw na a k'a ka nafolo don fantanw na a k'a don dɛsɛbaatɔw la ko tiɲɛ na koyi n'i min di karamɔgɔ yɛrɛ ma o d'a ma k'o dun n'i bɛ min don ala ko la i yɛrɛ ka taa don a la i yɛrɛ ka taa don a la an b'a bila yen n'i y'a d'a ma a t'a don a la dɛ n'i y'a d'a ma a b'a dun a b'a don a denw de la a bɛ taa sow de jɔ k'u fili i yɛrɛ bɛ fantanw yɔrɔ dɔ taa d'u ma i yɛrɛ b'i balimasurun yɔrɔ dɔ taa d'u ma i yɛrɛ bɛ dɛsɛbaatɔw yɔrɔ dɔ taa d'u ma dɔ kɛra an kɛ goyara sa koyi maa si t'an birilen ɲɔni bilen o b'a la inshallah ta'ala san kɔni sa an ye min sɔrɔ sa an b'o de dun yanni ala k'o halaki k'o ban parce que tɔɲɔni nafolo a tɛ to yen a tɛ to yen dɛ yanni ala k'o minɛ i b'o tɔni de dun sa e tɛ mɔgɔw kɛ goyara mɔgɔw sɔmina dɔ kɛra jamana politiki mɔgɔw bɛ balo ni jamana tɔgɔ ye diinɛ mɔgɔw bɛ balo ni ala tɔgɔ ye politiki mɔgɔw bɛ kasi an bɛ jamana in de jɔli a f'i b'i ka du jɔli ɲini kɛ jamana jumɛn ah politiki mɔgɔ fɛn o fɛn kasira a k'a bɛ mali jɔ nka ja kan b'a ka du de ma ja ale ka du de ye mali ye ni min fana ko diinɛ ja ale de ye diinɛ ye subhanallah